afora ko mogo kana kafiri kanu ko o fora ko mogo kana kafiri kanu ko afora fana ko adaga silama ke ka kerece muso furu ko mo be se ka muso furu furu muso ko ita kanu cogodi ulu be fara ɲɔgɔn ka cogodi an be min fo hadamadenw ye fo ka da ala ka kurana in de la fɔlɔ silama caman de be u tɛ dalen tɛ kurana yɛrɛ de la u dalen tɛ ala yɛrɛ de la u dalen tɛ ciden yɛrɛ de la fɔlɔ nin de kasara ni masiba ye silamaw bolo ala de ko قرآن كن لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يودون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو أشيرتهم كتايا لبا الله دي كو إتم مغشي سرني مؤمن دينو نابي مغكنو أدسكون كنو مغمني على سوسو كتيدين سوسو هاري نو كرا فادي ولو كان آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم هاري نو كرا فادي هاري نو كرا ودون har no keraw balimawde har no keraw ka kabila mawde wutu kanu dusukun kona bada mogo mogo ala soso ka ciden soso ite mumini si soro ni ba o kanu dusukun kono ni yay mumini minye ala soso la ka ciden soso la kanu a dusukun kono har na faadu har na dendo har na balimakeru har na ewa akaba kabila mawdo mumini dete ala ko mumini dete على ذلك القرآن يقول يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوا وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة كتايا لبا على ذلك مؤمنون أكون مؤمن يا أيها الذين أكون مؤمن يا أيها الذين آمنوا أكون مؤمنون لا تتخذوا عدوا وعدوكم أولياء أكون على كجو أنا يرك جو أكنوا منا كوكاكا بيسنيوغي نابي نيوغون كانوا بلا كتوما تلقون إليهم بالمودة donc mogo ka kafiri kanu kafiri ko iduskun kono o de wajibilen bi ka silamiya sarela qur'ana de yo wajibi ka ciden de yo wajibi ka ni ma kafiri ko iduskun kono ite silamaye iye kafiri de ko ma nyona foi ka kafiri ko iduskun kono de donc nanye mbora ni yorola ale men fo ko silamiya sare ko ka kerce muso ikafo bun qaymu ayek kanu tilakata yoro tila yoro manani mahabbatullah huwa asilul iman kala kanu ode liman yalle sire ka ala kanu muhabbatu ma yuhibbuhu allah fulanna ala be min kanu iko kanu sabana al hubbu fillahi wa fihi kam mugo kanu ala kama ane kam mugo kanu ala kola ninye kanu chogoya sabanai kanu cogoya nanina alhubbi mallahi almuhabbatu alhubbi mallahi ka fenwore kanu ka faralaka nin kanu ye fulan ka foya kanu ye comme ni mushrikin bu ka bato fen kanu ka faralaka cogomi o ye mushriki ay kanu cogoya ewa duruna almuhabbatu tabi'iyya ala ya hada madenni kanu sugu minda ni mogo be dumuni kanu ni mogo be meji kanu ni mogo be ewa iden kanu ni mogo be ka furumuso kanu ni mogo be se ka harika dolokinu ka samaraw kanu o ba fo ni ma hubbu tabi'iyya donc ika kerce muso furu ika muso kanu min bi dusukun kono ye hubbu tabi'iyya de hubbu sariya to ye silamiya sariya ye kanu min ge ka boye ikana kafir kanu ye hubbu sariya ka kanu dina ko kama dina ko kanu sariya kanu o de tebbe ika kafir kanu ola ne i muso kanu ni ye hubbu tabi'iyya hada maden dar ni kanu sugu min dara kanu sugu min be hada maden dan cogola ni sheko tala o yode komi ni be ji kanu cogomi be dumuni kanu cogomi ibi den kanu cogomi ibi doroku kanu cogomi ibi ka samaro do kanu cogomi ibi ka muso fana kanu cogola o ba fu hubbu tabi'iyya donc ani ala ko ikana kafir kanu min ke biskun kono o te ko kelenye awo ne nyanyi minyininka kwamba hawawu ko uyayame ko doni kiba uyafo ko adara kabo anfa adama ka galagala
awo hadisa nana la doni kibaw yafu doni kibaw do de be bama me kuma sahale doni kibaw yafu ni ciden fana ko qulqatil mar'atu min ad-dilay ciden ko hadisa salen kono akom muso dara kabu galaga dela ciden yo fo hadisa salen kono muso dara kabu galaga dela donc doni kibaw ba fo hadisa baka ko amba hawa ko ala ya da kabo anfa adama ka galaga dela bon ni men ni nye nka kutuba folo anye derisu koro munun ka arajabala ka koro yu chaman bila situka ko haribu ko do ko arajaba ko be faranfansiya nyina la kutuba o kera la derisu koro kera la yu chaman bila situka ali ulu ci utiguma min arajaba ko aka juma folo ko duwawu do be ni yo fo samu men kono ala bi kisi sam fitima nunu ngalon fikirkirude anko arajaba la horoma kalo do komi la horoma kalo to o de sabatiraye ni o bora ye kere ya fensi madi arajaba ma summa kere ya ka dama sallima kere ya ka dama ewa ciden ka sanna yele wajulu munum be ka kuna bengalo shima sabati shaykhul islam bun temiya nonu ibn hajari ye kitabu dilaninka tibyanul ajabu fima warada fi fadli sahar rajaba nin kitabu dilala arajaba galo munum be arajaba kono bidiya munum be arajaba kono hadisan galo munum fora arajaba kola nin kitabu fana dilala wodoronde kama tibyanul ajabu fima warada fi rajab fi sahar rajaba fi fadli sahar rajaba bun hajar ye kitabu dilaka donc sallim mun bo fo ko arajaba e wajuma folo salatu raqaibu min bo fo bun qaymu ko kajibu muqtaliqu ala allah wa muqtaliqu ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ako salatu raqaibu min bo fo kongalo ka tige ka da cinne da sallallahu alaihi wasallam do kere lenta bolo salli kere lenta bolo sun kere lenta bolo hari ka kere ka ta lumura ka kono ko arajaba lumura abebidiya doni ko ko lesiri site ni sila kere fi de ma de arajaba ma la hurma kalo do ni jahadu be doni ke bago do bolo kelete ka kono ni jahadu be ne na abora wala fasamanjiya bato afoi de madama qur'ana kalante jikrute sallite sunte hadisa nano la be mawdu'a be ngalo alaka hakimanda kamu ko suntiga yiro ka do bila ka do ka famina o yebidi alle siri tola ni yere bi ka suntiga yere be do min ki yira ki yere o karabati ni pantalon ni fe minye ewa karabati e doni ka ba kuma na ka lejina daima yo jabi uko ni mugo minyi ka karabati siri ni nasara la dege kafiru la dege ya haramu yari bolo mais ni be yoro min abe silama jamana minna kanewa kafiru ben karabeti do cogo min akera lada yaw fana ka jamana kono ube be jama minna akera lada wulu fana bolo karabeti be siri ni ya siri no de basitika mais ni ya siri ni kafiru la degali de abe haramu yay bolo mais ni ma siri ni oye ebe nyana ma ya yoro mislama ni kafiri be de bato iya do ode kama lezina daima ko basitika minna ni karabeti donna mais ni ya adonil nasarau la dege de haramu yari boro bo pantalon akake pantalon yurwalendo ni pantalon ma seraila pantalon yurwalendo ani fana iya bila silamiya sariya ko akabila yoro me basiti ka pantalon donenda uko nonu nye ko mununye silamani kafiru be mudo uko kafiri la dege yede fini min kere ani kafiru nu ko ni fini min fule ni kafiru doronde be nindo mogo shite nindo ni kafiru te donc ni yo fini sugudo tasabbuhu yode mais ni fini min kera adona silamani kafiri be bado ni e yodo o te tasabbuhu ye bo pantalo kera ode sisa silamani kafiri be de bado akere lanti ni kafiru doye donc basi te pantalon donna mais doni ke ba ko pantalon ka ke pantalon yurwale ye na te sereila ni kal lawraw be do akono
fajiri ka kulu huwa Allah kala do ko be mo tanga awo sabatira ciden ka di saubaka ka fo farda kofe ika ayatul kursi kala ka kulun saban nunun kala ciden ko mo min dumira nin ka fo saya foitini arjannati ni sayate farda nunu farda kofe be ayatul kursi kala ka kuli sabakala me minye fajiri salle doni ke bawu ya yira komi fajiri kofe ajikaru sabaha be sogoma ciden ko jikru do kafo abe ajikaru sabaha in kono sogoma jikru kono ika kulun nunu ko sinya saba obe ajikaru sabaha kono wala fila fana la ajikaru le masa abo fana kono wala fila la lasara kofe kulun nunu iku kala sinya saba ni atel kursi kala ika kulun nunu kala sinya saba bo don ke ba ko pour ikana bara fulake ka fo ewa fajiri kofe ika kulun nunu kala sinya kelen ajikaru sabaha fana ika to kala sinya saba bombaji nunu ye nunu de ye pour ka ko noya mogo bolon kalambawdu bolon uko fajiri kofe kulun nunu kala sinya kelen donc abe ko ajikaru sabahu saba donna kono abi wasa ajikaru sabaha in kuli saba in folena ani fana fajiri kofe kuli kanka fo sinya kelen mo donno kono abe ko mu fula be fara nyogon ka fajiri kofe donc ibe kuli saba in kala fajiri kofe futuri fana la pour ajikal masa iko soro ibe kuli saba in kala sinya saba futuru fana kofe wala abe ke futuri kofe kuli munun kanka kala sinya kelen ani ajikaru masa kuli nunun kanka kala sinya saba mi unulu fana fara nyogon ka sinya kelen obi wasa hari nima kuli nunu saba kala ajikaru masala ni yu kala futuru kofe obi wasa donc ode yato uko fajiri kofe ika kuli nunu kala sinya saba ni yatel kursi kala ika kuli nunu kala sinya saba la nyine ninde pour ajikaru saba kuli saba inka dua kono nuko ulafe ni yu futuru fana salle ika ayatil kursi kala ka kuli nunu kala sinya saba alla nyine yode ajikaru masayin fana saba na da kono donc faradaw tola ibe ayatul kursi kala ka kuli nunun kala siya kelen hadisa sahalen bola basi tala ciden ko ni mo min dumira ka foy tinar jannate mi sayate Oya ni una rai fatiata, conto la de conto la de fatiata. Atoraba estado con chile captura de cana. El vegana, todo tiene la bajada de sida. Ya, toda la también, fatiata. Conto la de oh ambe mi ufaye ko mogo do de do ko misiri do do bidali mami de tombe o fatura uyalima mi woreta we sunna mogoy ko aka fatiyata ko amaso ka fatiyata mo ko fa ye fatiyata ko akwa ble ba ka dalila ke ko sulu hudebiya ko ciden kana bismillahir rahmanir rahim sabe ko ama sabe nin te se ka ke ale madele ciden de ciden ye ko min kama ala de ciden ya dono ko laban bina ke minye ko de atun ko umaru tum maso ado ako munna cide ande te cinyakawa ciden ko ande be cinyaka bo ako munna umbe doya malla se yanka dinama me ciden so no ma ko de do kama ye ala ka ciden de abe min do mo to tado donc tumami abu wa umaru tara abubakar segre ka fa abubakar ko atoye ni ya ke atige ala de ya nyamare na donc o etani ciden ta tekele ni ek do nam misirila ebe fereke ka mogo bo bidia de la ku bila sunna de ka e ka wajibi yo wode i ka mogo bo bidia la ube bidia mununa i kana bidia ke ku wele ku sama kata ciden ka sunna de ma sallallahu alaihi wasallam ni tese ku bila ciden ka sunna ka ni yere yado ulu de be e sama kido bidia la bo misiri kono kata fara sunna mogo ka ni e sonna e wa fatiha tama bi sini iba fo ki ka bolo fura jigi e ka sallinu ya sinin kene o fana ke o ba fo yi masisa ewa duawuta an ka minafo Allah ba bidam misiri bidam almamin tumbe fengo fenke e bena tema kayre
ebena tema kaire wala ibe mugo ibe sabati tade ka ibe sabati ka jina de ka nu ku ka fatiha ke ko fatiha ye bidia de take ciden ye ala ka ciden de ala de ale nya mariya ko luke me ciden de ko ema iyyakum wa muhaddasatul umur fa inna kulla muhaddasatu bid'a wa kulla bid'atu dalala wa kulla dalalatu fin nar ciden de ko ema akumba ma aya yire kurushi ko kurawla dina kono ko kura be bidia be fili be tasma de kono ciden de ko ema man ahdasa fi amrina haja ma laysa minhu fa huwa raddu ciden de ko ema aku dina min fulen nenye ni mogo ye fen kura do ala min ta la ika bara be sagima ibe bara fula de ciden de ko man amila amala laysa li amruna fa huwa raddu aku ni mogo ye bara barake ne mi nyamara la ika bara be sagima de donc ko te daga chogoshi e ka bidia ke ko ibe mudahana ke noye ate daga ika bidia ke ko ibe mujabala ke ibe ka palashi ni noye ni be se ka sunna sabatiye sunna sabati misidi kono ni te se ka sunna sabati ne de be saba kata bidia ma bo uchela ikata fara sunna mugoka ate daga ikatu uchela ori ato doni ka ba ko min ye sunna mugoka ke bidia mugo uchela ube bidia be ke yoro mi sunna mugo kataye ukonna ya soro ni ebu chela ube na ya soro itara bidia ke yorola ibese ka bidia imboye pew ibese ka bidia imbali ka boy tai ika bidia imbali ka boy ni yere yaro ni ne tarante se ka bidia imbali pewde me ne bese ka komo fe ka wele kan ne si hakuye bidia mimbu bolo mbe dobo bidia fangala bolo uko ola e kafana ka ke bidia mogo chela nin kan kama basita la nin ko fula dola kelen kama ni be se ka bidia imboye pew abe daga e ka to chela ube ni be se ka dobo bidia ka fanga bolo ka bidia dogo ya bolo ka dobo fanga la ku wele kana sunnama ibe se ka to chela me ni yere yado nin fula si ete se ko ke bo chela ikata para sunna mogo ka ate daga e ka bidia ke ni ye bidia min ke yere tugu ye filibantiya ke ewa iye tasuma barake iye ko ke dina la ko misarati ye alafe ewa ibe jo yoro nyini de la fana ite dina joli la wala de ebe do yoro nyini ni palasi nyini de la donc yibo de la ci den ka ko min fora e hudi sulu hude bi ata o do nyoro te ni yoro ah bo anye ni fo ya sinya dole anya fo dereso kono koni mo do nana wulu kabira la ko konko ko yala oni islami adabu ya kelenya ba an koni mo nana mo ma ni aybe aywa anya abado ebe tiloba kana be salamu bilikade bo na ya soro ebe ikaso kono ebe kabiro la adagara akada konko me ni da konkora ni e kumana abe salamu bilika ube ni sonere be ka so kono be adabu de ni nana ika salamu bila ube ni sonere be atigi ka dala ibe sonori gosi ube iba ka da konko na kumana ibe salamu bila ka nyina fen kado na ye nyamura dima ibe do subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik afora ko mo kana kafiri kanu ko o fora ko mogo kana kafiri kanu ko a fora fana ko a daga silama ke ka kerece muso furu ko mo be se ka muso furu muso ko ita kanu cogodi ulu be fara ɲɔgɔn ka cogodi an be min fo hadamadenw ye fo ka da ala ka kurana in de la fɔlɔ silama caman de be u tɛ dalen tɛ kurana yɛrɛ de la u dalen tɛ ala yɛrɛ de la u dalen tɛ ciden yɛrɛ de la fɔlɔ nin de kasara ni masiba ye silamaw bolo Allah de ko Qur'ana kunu la tajidu qawma yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum kata yallaba Allah de ko ite mugo shi soro ni mu'mini de no na be mugo kanu aduskun kono mugo minye ala soso ka ciden soso hari no kera fade ولو كان آباهم أو أبناهم أو إخوانهم هر نو كراو فادي هر نو كراو دونده هر نو كراو بالموده هر نو كراو كقبل موده وتوكانو دسكون كنا بدا مغو على سوسو كتيدن سوسو ite mu'mini si soro niba o kanu dusukun kono ni yay mu'mini minye ala soso la katiden soso la kanu
addusukun kono hari na faado hari na dendo hari na balimakedo hari nay ewa akaba kabila moro mu'mini dete ala ko mu'mini dete ala de ko qur'ana kono ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwan wa aduwwakum awliya tulghuna ilayhim bil mawadda kata yalla ba ala de ko mu'minu akum mu'minu ya ayyuhalladhina akum mu'minu ya ayyuhalladhina amanu akum mu'minu la tattakhidhu aduwwan wa aduwwakum awliya akun ni ala ka jugu ana yere ka jugu akanu mina ko kaka bisi nyogo na be nyogon kanu bila katuma tulghuna ilayhim bil mawadda donc mogo ka kafiri kanu kafiri ko iduskun kono o de wajibi mbi ka silamiya sarela qur'ana de yo wajibi ka ciden de yo wajibi ka ni ma kafiri ko iduskun kono ite silamaye iye kafiri de ko ma nyogona foy ka kafiri ko iduskun kono de donc nanye mbora ni yorola ale me nyime fo ko silamiya sare ko ka kerche muso ikafo bunul qaymu ayek kanu tilakata yoro tila yoro manani mahabbatullah huwa asilul iman kala kanu ode liman yalle sire ka ala kanu muhabbatu ma yuhibbuhu allah fulanna ala be min kanu iko kanu sabana al hubbu fillahi wa fihi kam mo kanu ala kama ane kam mo kanu ala kola ni nye kanu chogoya sabanay kanu chogoya nanina al hubbi mallahi al muhabbatu al hubbi mallahi ka fenwore kanu ka faralaka nin kanu ye fulan ka foya kanu ye comme ni mushrikin bu ka bato fen kanu ka faralaka chogomi o ye mushriki ay kanu chogoya ewa duruna al muhabbatu tabi'iyya ala ya hada madenni kanu sugu minda ni mogo be dumuni kanu ni mogo be meji kanu ni mogo be ewa iden kanu ni mogo be ka furumuso kanu ni mogo be se hari ka dolokinu ka samaro kanu o ba fu ni ma hubbu tabi'iyya donc ika kerche muso furu ika muso kanu min bi dusukun kono ye hubbu tabi'iyya de hubbu sariya to ye silamiya sariya ye kanu min ge ka boye ikana kafir kanu ye hubbu sariya ka kanu dina ko kama dina ko kanu sariya kanu ode tebbe ika kafir kanu ola ne i muso kanu ni ye hubbu tabi'iyya hada maden dar ni kanu sugumin dara kanu sugumin be hada maden dan chogola ni sheko tala oyode komi ni be ji kanu chogomi be dumuni kanu chogomi ibi den kanu chogomi ibi doroku kanu chogomi ibi ka samaru do kanu chogomi ibi ka muso fana kanu chogola uba fu hubbu tabi'iyya donc ani ala koy kana kafir kanu min ke disukun kono ote ko kelenye awo ne nyanyi menyininka kwamba hawawu ko uyayame ko doni kiba uyafo ko adara kabo anfa adama ka galagala awo hadisa nana la doni kiba uyafo doni kiba do de be bama me kuma sahale doni kiba uyafo ne ciden fana ko qulqatil mar'atu min ad-dilay ciden ko risa salen kono akom muso dara kabo galaga dela ciden yo fo hadisa salen kono muso dara kabo galaga dela donc doni kiba ba fo hadisa baka ko amba hawaw ko ala ya da kabo anfa adama ka galaga dela bon ni men ni nka kutuba folo anye derisu koro munun ka arajabala ka koro yu chaman bila situka ko haribu ko do ko arajaba ko be faran fansiya nyina la kutuba o kera la derisu koro kera la yu chaman bila situka ali ulu ci utiguma minye arajaba ko aka juma folo ko duwawu do be ni yo fo samu men kono ala bi kisi sam fitima nonu nyengalon fikirkirude anko arajaba la horoma kalo do komi la horoma kalo to o de sabatiraye ni o bora ye kere ya fensima di arajaba ma summa kere ya ka dama sallima kere ya ka dama
ewa ciden ka sanna yele wajulu munum be ka kuna bengalo shima sabati shaykhul islam ibn taymiyyah nonu ibn hajari nonu ibn hajari yake kitabu dilaninka tibyanul ajabu fima warada fi fadli sahr rajaba nin kitabu dilala arajaba galo munum be arajaba kono bidiya munum be arajaba kono hadisan galo munum fora arajaba ko la nin kitabu fana dilala wodoronde kama tibyanul ajab fima warada fi rajab fi sahr rajaba fi fadli sahr rajaba bun hajar ye kitabu dilaka donc sallim mun bo fo ko rajaba e wajuma folo salatu raqaibu mun bo fo bun qaim ko kajibu muqtaliqu ala allah wa muqtaliqu ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ako salatu raqaibu min be fo kongalo ka tige ka da cinne da sallallahu alaihi wasallam do krekerelen ta bolo salli krekerelen ta bolo sun krekerelen ta bolo har ka krekere ka ta lumura ka kono ko rajaba lumura abbe bidiya doni ko ko le siri site ni sila krekere fi de ma de arjaba ma la hurma kalo do ni jahadu be doni ko ba do bolo kelete ka kono ni jahadu be ne na abora wala fasamanjiya bato a foide madama qur'ana kalante jikrute sallite sunte hadisa nano la be mawdu be ngalo alaka hakiman damu kamu ko suntiga yero ka do bila ka do ka famina o yebbi da lesiri tola ni yere bi ka suntiga yere be do min ki yera ki yere